Duk Senteur Faransi kɔnɔ. E bɛ Faransi, e tɛ Duk Senteur yɔrɔ dɔn. E n'an kɔ. E ne nimanaw, Duk Senteur dun dogolen tɛ Faransi kɔnɔna na dɛ. I bɛ Faransi diɲɛ fan o fan fɛ diɲɛ na, i ka commande passer. A dafalen b'i sɔrɔ f'i fɛ yen nɔ. Wusulanw, parifɛnjiw, an ka Afiriki suma dumanw. Awɔ, a kɛn bɛ k'a ka wusulanw dilan dilan cogo la ni i bɛ Afiriki wusulan kasa bɛ tugu i nɔfɛ cogoya min na, Faransi fana a bɛ ten dɔ de i farikolo la koyi. Wa a dan tɛ o kelen ma, a bɛ situlu feere. Awɔ, an ka Afiriki situlu a ɲuman bɛ sɔrɔ a bolo. Wax kɔni tɛ, wax fasugu bɛɛ bɛ sɔrɔ a bolo. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye échantillon dɔw ye. Nin t'a dɔrɔn ye dɛ, modèle wɛrɛw b'a bolo. I dan ye ka kuma a fɛ WhatsApp kɔnɔna na, a b'a ci i ma. I yɛrɛ b'i ka choix kɛ sa. Wax modèle kɔrɔlen fara modèle kura kan, a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a bolo. A tɛ nkalon bɔ n da ja la. Nin modèle minnu filɛ nin ye tan, ninnu ye modèle kɔrɔbaw ye dɛ. An ye nin modèle ninnu y'an baw la. Munna an yɛrɛ t'a san k'a don? A sanga de bɛ burun wa? Ne nimana fɛn o fɛn bɛ Faransi dugukolo kan, Duk Senteur ko k'ale b'aw ka bila la dɛ. Wa o t'a bɛɛ ye ko k'a da u tulo kan fana k'a bɛ sanu feere fana kɛ. Kuma a fɛ WhatsApp la a ka modèlew yira i la.